Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan bɛ bi kunnafoniw lasuma bi alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ natarasan kalo 12 na desanburu kalo dɔ bi y'o tile 26 ka bɛn 2024 sama farafin kalo min bɛ n'o ye lasirilaman ye an balona ka fɔ bi y'o tile 24 ye jate la san kalo 6nan do yira san 1446 san do o de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wula k'a fɔ kunungo o tun ye araba ye an balima kerecɛnnakaw olu ka seli n'o ye Noël seli ye o baaraw ɲɛnɛmara an ka jamana fantan na nɛmɛlɛ fɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la tarata don n'o tun ye kunnasini ye o ye kɔnɔdimini sugu ye ale ni Segu cɛ kilo 35 boɲango ko marifatigi dɔw olu taara cun kɔnɔdimini garabali kan tarata don ka maaw daw disi ka bɔ ni wari hakɛ min ye maa si kelen da miliyɔn hakɛ dɔw ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la farabukaw fɛ yen san 4 farabugu sira a ma se ka labila k'a sɔrɔ ka marifatigiw kɛlɛ kɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin farabugu ma farabukaw b'o degi kɔnɔna na kunnasini n'o bɛnna tarata ma ko wulikɛjɔ kɛbaa dɔ n'o ye Saliya Kɔnɛ ale bɔra ni ka se ka ja dɔ jira o ja la a bɛ ka yira k'a fɔ ko farabugu gɛlɛya k'o da bɛ farabugu duguden dɔw la o kɔni kɛra so ye farabuka minnu bɛ yen olu fara ɲɔgɔn ni ka tabali gosi o k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo araba Banangabugu ale sugu suma feereyɔrɔba min bɛ yen sugulamaw sola ka wuli ni tasuma donni o la o kɛra so ni ka cɛnni min kɛ a bɛ taa fo miliyɔn 70 a n'a kunkanfɛn o k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni papa ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lase bɔlɔ kana denkɛ Fabila Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma an bɛ Kɔlɔnjɛba yan kabini kunungo araba ka foli ta ka ɲɛsin Kɔlɔnjɛba cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna ma Elhaji Sɛki Mama Komo ale bɛ dugawu kalanba min kɛ jamana ye a kɛlen kɔfɛ ni ka Muntugula ta kɛ ka taa Ngolojabugu ta kɛ ka tila k'a waleya Jalakɔrɔbugu ni ala sɔnna ma bi Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen a baara bɛ sigi sen kan Kɔlɔnjɛba yan nɛgɛ kanɲɛ 14 fo ka taa bila fitiri mana seli waati min na dugawu bɛna kɛ jamana in kɔnɔna ka wajiluw kɛ ka kuma caman fɔ anw yɛrɛ bɛ Kɔlɔnjɛba ka b'a ka Kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ lajɛlen wele ala ma hinɛ ka pori Tarawele ale ka dayɔrɔ la Kɔlɔnjɛba yan o tuma baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnni kɛlen don Mama Komo yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan kabini tarata don maaw bɛ don ka bɔ la ka seli kɛnɛ kan dugu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ a fɛ Kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi ni ala sɔnna ma k'an to Kɔlɔnjɛba an bɛ dugawu kɛ wulikɛjɔ minnu bɛ kɛ dugawu minnu bɛ kɛ jamana in basigi n'a lafiya kama ala k'o sabati k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na Noël seli n'o ye Nabila Isa ale ka bangeni ye kunungo desanburu kalo tile 25 n'o ye an balima kerecɛnnakaw ka fɛti ye o laadaw timɛna an ka jamana kɔnɔ na o laadala timaw hokumu kɔnɔ na Bamakɔkura église ba min bɛ yen a baaraw kɛra ye an ka jamana ɲɛmaw olu tun bɛ kɛnɛ kan batow daminɛna ni ka se ka Kirisa yɛrɛ a bangena cogo di Kirisa yɛrɛ mun ni mun de kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ na da ser'olu kumaw ma ɲinɛta ye ne k'a bila hokumu min kɔnɔ na o ye Emmanuel de ye n'o ye basigi ani kelenya n'a bɛ o ko fɔ a kɛnɛ kan Bamakɔkurakaw fɛ yen baaraw dayɛlɛli tarata su wɛrɛ fɛ ka dugu jɛ kunungo araba la kɛnɛ kan Jose Jire ale ye kuma min fɔ kisiba bangeni na ka taa se o ye ɲinɛta in bila ASC o bonya ni karama kɔnɔ an ka Jose Jire an ka le lamɛn. Mɛlɛkɛ y'a fɔ a ye ko i kana siran Mariyama ka tugu ni i ye nɛɛma sɔrɔ ala fɛ i na kɔnɔ ta ka denkɛ bange i na o tɔgɔ da Yesu. Sudonbaw tun b'a la ka taa ni funangɛni dɔ su ye k'aw to sira la Emmanuel ye u kunbɛn ka sudɔnnaw lajɔ k'i bolo da su talan kan k'a fɔ o kamalenni ma wuli nka sani a k'a fɔ kamalenni ma wuli a ye kanto kamalenni ba ma i kana kasi. Emmanuel a ye ba hɔrɔnya ka den lawuli ka bɔ o saya la. Mali kura sɛbɛman bɛ jɔ ni Emmanuel de ye ala bɛ Mali cɛma ala bɛ malidenw cɛma wajibi do malidenw dusu ka yɛlɛma. Ni tun ye Jose Jire ale ka kɔrɔfɔw ye kɛnɛ kan revenant pasteur Pierre Dago
ale yɛrɛ kuma min fɔ an ka lamɛn. Ala bɔra sankolo la ka na dugukolo kan walasa ka dugukolo kisi ka adamadenw mago ɲɛ k'a yira adamadenw la k'a b'o kanu k'a b'o fɛ. Ala nana cogo min na dugukolo kan walasa ka dugukolo kisi an b'a ɲini a fɛ a kana tuguni Mali kɔnɔ ka Mali kisi ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Ni tun ye revenant pasteur Pierre Dago ni tun ale kan ye an ka diinɛ ko ni bato ko ani taabolo kɔrɔw minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Mamadu Kone na ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a da sera ma kerecɛnakaw wulikajɔ min b'u la u bɛ ka dugawu minnu kɛ jamana ɲɛgɛ kɔrɔ minisiri Mamadu Kone kuma min fɔ u filɛ. Ala bato ani dugawu kɛra jamana ye o ka taabolo yɛrɛ de ka dugawu kɛ jamana ye donc mɔgɔ minnu bɛ o cogo la o tigi bɛ considérer jamana fɛ c'est pourquoi a b'a ye san o san an bɛna ka na o ka ko yira o la k'a fɔ ko jamana fana ka ko lo jamana dɔw bɔ ɲɔgɔn bolo parce que o tɛ foyi ɲinina kelenya ani bɛn kɔ an bɛ dugawu de kɛ sa Ala min ye ɲinata yira an na o Ala ka san caman ta yira an na. Ni tun ye minisiri Dr Mamadu Kone ni tun ale kan ye kɛnɛ kan a kɛra ni sojakoba ye kerecɛnakaw bɛ jɔyɔrɔ minnu na da ma dogo olu la jamana in kɔnɔ na wulikajɔ minnu b'u fɛ sen na olu bɛɛ ile prɛptigɛw dira kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ɲinɛta in bilala hukumu min kɔnɔ na jamana in n'i y'a sɔrɔ a ɲɛta sabatili olu kɔrɔfɔw fɔra kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi Ala la k'a kolosuma n'an bɔra ye lakanabaliya hukumu kɔnɔ na min ye wulikajɔ kɛbaw ye n'i y'a sɔrɔ ye marifatigi dɔw ye u ye wulikajɔw kɛ kɔnɔdimini ale sugu ye tarata o tarata tɛmɛnen na u taara ka taa cun kɔnɔdimini sugu ka nɛgɛ kaɲɛ 10 waatiw la o y'a sɔrɔ baganjulaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ ka na kɔnɔdimini sugu ni maa min y'a lajɛ sugu dɔ bɛ Mali kɔnɔ na ni sugubaw la n'a bɛ ko fɔ bagan sugu ni suma sugu baw b'a sɛgɛrɛ kosɛbɛ u taara cun ye maaw kan kunnafoniw na ko marifatigi ninnu dɔw ko maa 8 dɔw ko maa 10 bonyanko ka se ka taa ni marifa lahawlaw ye ka taa cun maaw kan a yirala k'a fɔ ko wari min minɛna maaw la maa si kelen t'a wari hakɛ dɔn yaasa ka prɛtikɛ di an ma an cɛkɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Adama Tesuge ni bɛ yɛlɛ k'a ma ko kadɔ fama radio sigidon o ɲɛma don ale b'an bolo nɛgɛ ka baara in kɛra cogo a b'a ɲɛfɔ an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni jɛnɛ ka bɔ mini. Adama Tesuge baba kadɔ fama don ka bɔ Kɔnɔbugu Barawule cercle la. Adama Tesuge an ye kunnafoni sɔrɔ ko tarata don ni o bɛnna kɔnɔdimini sugu ma ko marifatigiw taara mɔgɔw sɔrɔ garabali kɔnɔ la u ni marifaw sɔlen ka taa mɔgɔw da u disiw kan bagan sugu kɔnɔ na ka nafolo caman de bɔ mɔgɔw kunna ka taa a k'o kɛra cogo di. Kulubali an b'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la baara kɔni a n'a kɛcogo ɲɛdɔn min b'i la dando la n b'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo tarata n'o bɛnna kalo 12 tile 24 kɔnɔdimini ye dugu ye min b'a la n'a ni Segu yɛrɛ cɛ kilo 35 Baɲango a sugu fana bɛ jama sɔrɔ kosɛbɛ kɔnɔdimini yɛrɛ bagan suguya yɛrɛ caman bɛ yen nɔ kamamafɛnw o sugu b'a danna ka se baganmisɛnw ma n'o ye sagaw ni baw ye kologurinba in n'o ye misiw ye n'a bɛ fɔ a ma forobakan la ko garabali bagan bɛ na kɔnɔ kosɛbɛ misijura caman fana b'a sugu ma gɛn katedrali garabali Bamakɔ taw ani fan caman tarata sɔgɔmada fɛ jama nana kɛ ka yɔrɔ fa sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 10 waati maninkele marifa kunba de bɔra ka bɔ kɔni kɛra sa ni marifatigi ninnu ye marifa ka duuru u y'a fɔ mɔgɔw k'u da u disiw kan a ko ma sidɔn joona dɔw b'a miiri n'a fɔ faamaw n'an bɛ dɔ de nɔfɛ dɔw b'a miiri kulu maramafɛntigi juguw ye kabi marifa ka kɔni bɔra sa jama bɛɛ kɔni kolonna ka taa u ka laɲini mɔ n'o ye dandisi kan ye maa tɛ se k'u dalaminɛ jango k'u ɲɛ jɔ u ɲɛ na o maa min wuli ka bɔ a disi kan n'u y'o mɔmɔ o kunda ye min ye u b'o bɔ ka k'u kun u kɔni ye nafolo min bɔ Ala yɛrɛ kɔ maa tɛ se k'a fɔ a da ye nin ye miliyɔn 2 bɛ min kun 3 bɛ min kun 5 bɛ min kun min da ye 500 bangi juru ye min da ye maa dɔnɔ ye Ala de ye nin ko yɛrɛ k'imɛ dɔn mɔ y'a nafolo in kɔni zalo cogo la k'a fara ɲɔgɔn kan parce que miniti 3 Baɲango ma a ko ma kɛ ko kuntalajan ye wari in faralen ɲɔgɔn kan sa u bɔtɔ u labanna ka dɔw ka moto fana bɔsiw la ni ka taa n'o ye faamaw kɔni welela i y'a dɔn maa t'u minnu fan kelen dɔ ka sin k'a fɔ u taara ta nɔbɔliw bɛ senna k'u bɛ se ka k'u la cogo min na ko kojugu kɔnɔ hɛrɛ o bɛ kɛ nin Baɲango marifatigiw n'ale bɛn mɔɔw kan k'u ka nafolow bɔ maa si ma sɔrɔ ka katigɛlɛya kɛ k'a fɔ o kɛra sabu ye ko marifa ci de la maa ma jogin maa ma fa ma nafolo kɔni o taara i y'a dɔn balo kɔnɔ o ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ ni a diyara Ala ye mɔgɔw kɔni b'a kiimɛ ka taa maa 8 dɔw yɛrɛ ko maa minnu y'a baara kɛ k'u labɛn kun b'a fɛ bari marifa minnu bɛ u bolo n'i y'o cogow lajɛ o kɔfɛ fana minnu kun bɛ garabali yɛrɛ la o kun tɛ u bɛɛ ye
dɔw jɔ bɛ sira la i n'a fɔ n'u bɛ sira dɔ ni faamaw kɛra poyi fɛn ye u kan u bɛ se ɲɔgɔn sɔmi cogo min na. Jate su la u taara ni nafolo min a ma se ka miiri kɛ ka da foyi ye k'a bɛ surunya u fɛ. Maa tɛ se k'a k'i mɛn. Maa hakɛ min ka nafolo bɔra o maa yɛrɛ hakɛ fɔ i da ye nin ye mɛn dɔn fɔlɔ. Garabali fa jama nafolo kɔni o jaasilen bɛ taa jate miliyɔn 100 ko da kɔni na. Nin wale in kɔni na maa si ma bila k'a fɔ ko jadisi ko don. Bɛɛ kɔni y'a miiri benganikɛlaw don kana mɔgɔw ka nafolo bɔsi komi an yɛrɛ filɛ mara min kɔnɔ Segu ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Nin wale banyanko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ a walew bi kɛ. Kɔnɔdimini kɛrɛfɛ nankɔ o juraba dɔ kun bɛ yen bendara k'o ka nin banyanko cogo la k'o bɔ n'a na k'o ka nafolo ta. Cɔfɔrɔngɔ fana juraba dɔ kun bɛ yen bendara k'o fana kan o fa k'o fana ka nafolo ta. Kɔnɔbugu yɛrɛ bengani kɔsa in na Orange baarakɛla denmisɛn min kun bɛ yan nɔ u taara bɛn o kan o kɛra kari tile guwa fɛ o fana kun ye a masuguya ninnu ɲɔgɔnnaw dɔ ye. Tisala ye Barawuli Sɛrɛkili komini dugu dɔ ye min bɛ Sanando mara fɛ o jɔ fana ye jɔ fiyɛba ye o jɔbaw bengɛrɛ olu fana kan sirakun na k'olu ka nafolo bɔ fo maa ni to kɛra o fana na o tɛ tɛmɛ kalo 3 kan fana ni jɔyila fana cɛ o ɲɔgɔn jamana yɛrɛ lakana ko lihalaya bi cogo min na bi maliden bɛɛ bi dɔ faamu o la ni bayanko baara kɛra dɔrɔn mɔgɔw bɛ sin k'a ye k'a fɔ lakana ko gwɛlɛya a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ. Ni kuma tali kɛ adama tɛ sugu la ne bɛ lele kama karo fama kuma tɛ dɔ de bi lakanbaliya mɛ maraw kɔnɛ na yarabi an ka jamana ala ka lakana ne ka sabati n'an bɔra ye farabukaw fɛ yen farabugu ale datugura kabini kɛra octobre kalo tile 6 2020 san fo kana san bɛ yɔrɔ minɛ ko sisan farabugu ma se ka dayɛlɛ nga surasi lakanabaw olu kɔni bɛ farabugu dugu yɛrɛ kɔnɛ na ye wulikɛjɔw caman ba kɛra ka ɲɛsi farabugu ma farabugu y'a fɔ k'u bɛ fɛn bɛɛ fɛ fo ka bɔ Mali fɛ ko Mali kɔni o ka kelen olu dangaraw la cogo si kelen na lakanabaw bɛ farabugukaw kɛrɛfɛ ye mani kuma suma bɛ to ka taa di u ma farabugu b'o kɔlɔlɔ min kɔnɛ na farabugu y'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ kɔni olu tulo b'o la k'a fɔ k'u farala fɛn wɛrɛ kan min tɛ Mali ye ka farabugu to kɔnɛ na kɔsa in na kunnafoni lankolondila dɔw de bɛ ka kunnafoni dɔw de dɔ ka kunnafoni na ale y'a yira k'a fɔ ko dɔ minɛna ko ale yɛrɛ b'o kalama ko ale ka maa dɔ bɛ farabugu ko rasimonɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kumaw fɔra farabuka minnu bɛ n'olu bɛ farabugu kɔ kan olu tun ye wulikɛjɔw k'an yɛrɛ kuma caman fɔ a kɔnɛ na k'o ko to senna maa wɛrɛ bɔra ka kunnafoni jateginda dɔ ni k'o cari ko ale bɔra Sikaso ko ka bɔ ɲɔnɔ ka taa Jabali kunnafoni yɛrɛ la i b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ yɔrɔ foyi dɔ yɔrɔ ninnu na a bɛ kuma minnu fɔ n'i ye ja in lajɛ n'i bɛ yɔrɔ in dɔn i dusu bɛ kasi kosɛbɛ ko ale taara Jabali ni farabugu cɛ Jabali ni Suala cɛ Jabali ni Dɔgɔfiri cɛ a tɛ yɔrɔ kelen si dɔ nin na a y'i to o kɔrɔfɔw la ko farabugu kɛlɛ yɛrɛ ko a banbaliya a ye kumaw fɔ kuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ni tiɲɛ cɛ ka jan ko farabuguka dɔw yɛrɛ de bɛ yen k'olu yɛrɛ de bɛ farabugu dibi kɛlɛ min bɛ farabugu kunga ko farabugu gɛlɛya k'o da bɛ farabugukaden dɔw yɛrɛ la a ye nin kuma in min fɔ k'a daminɛ Dɔgɔfiri Kurumari mara bɛɛ lajɛlen kabini nin ko nin kɛra k'a daminɛ tarata yɛrɛ ka na kununko araba fɛ bɛɛ dusu kasilen bɛ nin waati in na o min kɛra farabugukaw ye tabale gosi k'a fɔ u bɛna wele bɔgɔ jeni kan k'a ye kuma minnu fɔ a bɛɛ lajɛlen nkalon ye nka kunfɔlɔja k'o de bɛna ni dabifan cayali ye k'o sababu kɛ dɔw ye nkalonw tigɛ ka kɔrɔ k'olu sigilen don yan ko perefu b'olu bolo ko maa dɔ bɔra farabugu ko balima dɔ bɛ yen k'o bɛ orasimonɛ kɛ k'a sɔrɔ nkalon f'i kiriri don u tɛ farabugu yɔrɔ dɔn u taara bɛ mara yɛrɛ min kɔnɔ k'u sigi dama sango ŋa nin fɔ a ka ja maaw tulo la kabini farabugu yɛrɛ kɛra farabugu ye walajugu kɛba n'o bɛ wele ko kungo kɔnɔma walima minnu bɛ marifa ta jamana kama o ma deli ka bɔ farabugu anw de bɛ farabugu dɔn an b'an kan di yɔrɔ bɛɛ la an bɛ farabugu kalama kojugu bamanandugu min don olu de ko bɛ saya ta ka janfa to yen o de ye nin gɛlɛya se farabugu yɛrɛ ma nin baara min kɛra n'a kumaw bɛ sen na yaasa ka kunnafoniw jaabi farabuguka dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ Dabi Kulubali ye baara in kɛra cogo min na ale sera min d'a kan o filɛ. Ne ye Dabi Kulubali farabugu an ye video dɔ sɔrɔ video in kumana ka minɛ marakala fo kana se ɲɔnɔ ka bɔ yen ka na Jabali a kumana ka taa fo farabugu ani Suala la mɔgɔ min don a b'a la ka kuma a t'i yen dɔn mɛ a ta in dɛ a t'i yen dɔ ye a cira mission dɔ de la a nana o de kɛ a ka kuma kɔnɔ ka mɔgɔw hakili datugu fɔlɔ a kumana ko ale ye tradition dɛmɛbaga ye a nana se Jabali donda la a bɛ ka a yɛrɛ photo ta plaque kɔrɔ k'i yɛrɛ filmer a bɔra o la tuguni sɔrɔsiw ka baraji minnu bɛ yen a taara i jɔ yen tuguni a b'a la k'o filmer mɛ an b'a dɔn an ka armée ta kalama n'o tɛ n'u b'a kalama ani y'a tɛgɛ fila fa sanu na a tɛ sɔn a y'olu filmer tuguni k'o bila réseau sanfɛ a nana o mission de kama a ko a sera Jabali mɛ a ma se ka taa Suala a ma se ka taa Dɔgɔfiri mɛ Bati ni Suala cɛ Bati ni Dɔgɔfiri cɛ a ko
farabu kɛlɛ bɛ se ka ban farabu ka denw yɛrɛ de b'a la ka kɛlɛ kɛ o de kosɔn kɛlɛ bɛ se ka ban a ko n'i ye farabu ta k'a lajɛ hali ni farabu ka den min wulila ka balo ta ko a bɛ taa di a ka mɔgɔ dɔ ma farabu ka den yɛrɛ dɔ de bɔ farabu kan o kun bɛ sira la o faga a ko ka se ka farabu kɛlɛ ban f'i ka farabu jɔsi ka bɔ Mali quartier sanfɛ o kɔrɔ ye ka an bɛɛ faga ka bɔ yen pewu kɛlɛ kɔnɔ anw ka saya kɔfɛ anw ka jongini kɔfɛ anw ka minɔgɔmuɲu n'an ka kɔnlamuɲu kɔfɛ anw ka ɲɛnama minɛ ka taa kɔfɛ o bɛɛ kɔfɛ ale ye fɛn min sɔrɔ ko ka anw jɔsi ka bɔ quartier sanfɛ ka min fɔ an ka fanga ye ni cɛ in nana jabali cɛ in tɔgɔ de ye ko Saliya Kɔnɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka autorité u ka fɛɛrɛ kɛ nin na u ka minɛ k'a ɲininka a nana mission min na k'a f'u ye quoi mɔgɔ se ka transition dɛmɛ bi ka tɛmɛ anw kan depuis le 6 octobre 2020 farabugu datugura fo ka na bila an bɛ 2024 depuis farabugu datugula o la n'i ye balo kilo kelen don ne ye farabugu sɔrɔsiw de b'a ta ka don n'a ye n'i ye mɔgɔ kelen bɔlen farabugu kana kɔfɛ sɔrɔsiw de bɛ bɔ n'a ye a tɛ ku mɔgɔ wɛrɛ i ka bɔ farabugu 1 kilomètre k'i bɔ farabugu da fɛ n'i ni marifakisɛ mɛ don dugu kɔnɔ ou bien i ka bin a tɛ ku mɔgɔ la k'i bɛ bɔ kɔfɛ k'i bɛ se ka don farabugu tant que na anw ka armée tɛ donc mɔgɔ se k'an ka armée tanu bi ka tɛmɛ an kan hali ni an ka laɲini bɛɛ lajɛlen ma se ka sɔrɔ n'o tɛ an ka kurumari kɔnɔ bi degun min bɛ kurumari kɔnɔ bi mɔgɔ si tɛ kurumari zone kɔnɔ bi ko degun t'i kan sɔkɔnɔmɔgɔ fara kɔnkɔnɔmɔgɔ kan mɔgɔ si tɛ ko degun t'i kan bi mɔgɔ ka se ka sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka n'i jɔ k'a fɔ ko foyi tɛ bi hɛrɛ ni badenya kɔ sɔrɔsi mun b'a la ka sa o ma k'ale ɲɛna fɛn ye sibili mun b'a la ka sa o ma k'ale ɲɛna fɛn ye an y'a kɔɲɔ jira ala n'a ka kɛra la ni tun bɛ tali kɛ Dabi Kulubali ka bɔ farabugu k'an ye nin fɔ siɲɛ caman ne ka nin fɔ a ka ja maaw tulo ye dama ka dɔw b'u sigi kɛ ngalo yɛrɛ mamu k'u bɛ ka maa tanu n'o ye ni tanu ni ngalo dar'i la o coroni de o tɛ tanu ye dɛ wa u b'u sigi bi ka ngalo dɔw mamu perefu t'a foyi kelen na nka a ti bala maa la k'o sababu kɛ u ye nin ɲɔgɔnna camanbaw kɛ n'a kun ye fanga dɔ tanuni ye a bɛɛ ye mago bɛ fɛn dɔ de la fanga o fanga nana u yera bɛɛ nɔfɛ ka tɛmɛ fanga o fanga nana u y'a bɛɛ damana tɛgɛrɛ fɔ a ye olu ta fanga ka sɔrɔ da ma a tiɲɛ na ngalo t'olu ka sira ye jamana ni fɛrɛma tigɛ nin ko ninnu na a bɛ kɛ sababu ye ka se ka futinɛ don sigidalama dɔw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ka gɛlɛya k'o ta k'o kɛ jagokun ye ko ne bɛ kuma dɔ fɔ dɔ ma k'a ka diya maaw ye o b'u kali ngalew kan a maloya t'u si kelen fasoden ɲumanya u b'o de kumaw fɔ k'olu bɛ faso de fɛ k'a sɔrɔ u bɛ fɛn min nɔfɛ ani faso tɛ ka jan ni min nana don min na o tɔgɔlatigɛ yɛrɛ bɛ fɔ a ye n'u ye fɛn minɛ fana u bɛ fɔ a caman de la jamana in kɔnɔna kuma sera bɔ ka kɛ nin ɲɔgɔn kɔnɔ farabugu bilama gɛlɛya min bɛ maaw da la an bɛ fɛn min fɔ a tigiw ye u ka sabali maa b'i fan jɛgɛni sogo la k'a sɔrɔ i ma kolo kari maa minnu bɛ yen u ka kumaw yɛrɛ b'a yira k'u ti yɔrɔ dɔn u t'a fan dɔn u ma deli ka se u t'a yɔrɔ si dɔn n'i y'a mɛn ko a ye maloya dɔ bɛ maloya ka fini dɔ don ka taa n'o y'a ka foro la o ye dɔ ka burafu fini ye n'an bɛ kunnafoni d'aw ma a b'an kunkolo la k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma k'aw de banna a bɛ se ka fulu ma k'i ka karisa k'o tɛmɛna nin sira in fɛ ka tɛmɛ nka n'o maloya tɛ maa min na fɛn min mana ale jɛ ale b'o kɛ an ka jamana u k'a to a ka basigi u kana nkalon da yɔrɔw la min bɛ yen n'a bɛ tila ka kɛ futinɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma n'u ma ɲɛ kunnafoni dili kɔ u k'u tɛgɛ da kisɛ kan walima u k'a kunnafoni to yen o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen CEDEAO olu ye lajɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ n'u bɔra k'o kɛ kɔsabɛrɛ in na n'o lajɛrɛ sen fɛ n'u y'a yira k'a fɔ AES jamanaw ko waati b'u bolo kalo 6 bɔɲɔgɔn hali bi kumaɲɔgɔnya olu ka se ka to sen na o kuma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu fɔra maliden dɔw y'u hakilila da ko sen fɛ parti bolitɔn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko CODEM o tɔn de don Amadu Aya ale hakilila ye mun ye o ko kɛ ale ye kuma min fɔ o filɛ an kɔni bolo an bɔli CEDEAO la o ye kuma tɛ yen bilen parce que an ka ɲɛmaw y'a fɔ wagati bɛɛ chaque fois que u ye occasion sɔrɔ u y'a fɔ k'u ka bɔli kɔni kɔsegi t'a la bilen an bɛ taa ɲɛfɛ de n'u tun sigilen bɛ ka min makɔnɔ CEDEAO fɛ k'a fɔ an kɔni bɛna jɛkulu dɔ de sigi k'a lajɛ AES mɔgɔw fɛ an b'a kɛ cogo di est-ce que kalo 1 don wa kalo 2 kalo 3 an bɛ bɔ wa baara ɲɔgɔnya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a kɛ cogo di taa ka segin min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a kɛ cogo di donc an tun sigilen bɛ o de makɔnɔ mais olu ye min fɔ nin ko kalo 6 kɔnɔna na bon je pense que u ye min fɔ hali n'a kɛra u ka gafe kɔnɔna na mais an bolo baara min tun kan ka kɛ o ye k'a fɔ comme ninnu ko k'u bɛ bɔ ni janvier kalo 29 donc ni o sera an b'a kɛ cogo di est-ce que kalo 3 kalo 2 kɔnɔ kalo 4 kɔnɔna na est-ce que baara bɛɛ bɛ se ka ban comme misali la ani ministre y'a kɛ cogo min na pour que ko in ka se ka nɔgɔya facilement donc je pense que o de tun kan ka kɛ oui bon ni ko ma ko min bɛ yen aw b'a dɔn CEDEAO ni an ka AES an ye jɛra san caman n'i ye jateminɛ kɛ an mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na port b'u bolo ni dugu 3 port t'an bolo an b'an ka minɛnw bɛ tɛmɛ yen de donc an kan ka baara kɛ n'o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na n'i ye nin dugu 3 lajɛ n'i ye duguma nafolo lajɛ a caman b'an bolo n'i ye sɛnɛ ta ani bagan maraw
ani min ye artisanat ye culture ani min ye dɔnnikɛlaw ye consultant ni entreprise minnu bɛ yen an ka minnu sigilen bɛ olu fɛ minnu sigilen bɛ an fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kan k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka sɔrɔ degun ma si sɔrɔ parce que CEDEAO yɛrɛ ka laɲiniba tun ye min ye k'a fɔ CEDEAO maa minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na o ka taa ka segin kɛ u ka baara kɛ CEDEAO ni dugu kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ donc n'o kɔni don jusqu'à présent je pense que an bɛ se k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani min ye lakanako ye parce que lakanako n'i ye jateminɛ kɛ jamana kelen tɛ se ka lakanako fɛngɛ jamana fila tɛ se jamana saba tɛ se jamana naani tɛ se jamana tan tɛ se bɛɛ de kan ka jɛ ka baara kɛ donc même o hukumu kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo di an AES ni olu CEDEAO cɛ renseignement b'a la bon o bɛɛ baara kan ka kɛ o spécialiste de kan ka sigi ka baara lajɛ a bɛ se ka bɛn cogo min na. Ni tun ye Amadu Aya ni tun ale kan ye parti Codem o cɛden do an bɛ dugawu kɛ min da ka di Mali Ala k'o sabati hali bi nin hukumu kelen kɔnɔna na parti politique min n'o ye yɛlɛma ye olu ka kuma lase la n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Amiru Dunbiya ale yɛrɛ hakilila ye mun ye nin ko in kan an ka lamɛn. Min bɛ fɔ o ye k'a fɔ ni ale an ka parti an ma deli k'a dogo k'a fɔ an ka jamanaw kan ka to CEDEAO la CEDEAO min n'an bɛ jɛ ka réformer ɲɔgɔn fɛ. O yɛrɛ bɛ AES yɛrɛ création o normalement a kun taara lakanabaliya ninnu k'olu kɛlɛ donc AES ka kɛ AES la o t'i bali ka kɛ CEDEAO la AES jamanaw bɛ se ka kɛ CEDEAO kɔnɔ an bɛ se ka kɛlɛ kɛ CEDEAO bɛ sira minnu kan a bɛ se ka falen surtout que maa dɔw yɛrɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ bi minnu ni Mali ka hakilinaw caman bɛ taa ɲɔgɔn fan fɛ o ye n'o ye Sénégal président ye Ghana fana présidence falenna donc baara ko an bolo a se kun b'an ye ka se ka yɛlɛmaw don CEDEAO kɔnɔ parce que an ka jamanaw bɛ nafa min sɔrɔ CEDEAO la ne bolo o nafa ninnu k'a fɔ k'an bɛ n'o bɛɛ sɔrɔ AES la ne ma da la AES n'a nafa dɔn CEDEAO n'a nafa dɔn AES bɛ se ka to CEDEAO kɔnɔna la décision min fana tara laban in na u m'a fɔ k'an ka jamanaw tɛ bɔ u yɛrɛ y'a fɔ ko janvier kɔnɔna la baara in bɛ daminɛ mɛ u ye kalo 6 min di o kalo 6 in kɛkun ye k'a lajɛ ni halisa ni négociation minnu bɛ sen na a tɛna tintin Mali kan o ni négociation minnu bɛ sen na n'olu bɛ se ka aboutir wa fɛnɛ hali ni jamana ninnu ka bɔli latigɛra janvier maliyɛn dɔw de bɛ baara kɛ CEDEAO structure la a banques la a organisation wɛrɛw la il faut que baara ka se ka kɛ baara minnu bɛ se ka na olu ka bɔli bɛ sɛbɛntiya cogo min na et en même temps CEDEAO bureau dayɛlɛlen bɛ an ka jamanaw kɔnɔ ni an ka jamanaw bɔra a kan ka bɔ olu kan ka bɔ donc ni mɔgɔw pays saba bɔra o phase de transition bɛ temps ta parce que mɔgɔw ye san caman kɛ ka nin institution in sigi donc n'a bɛ bɔ a tɛ se ka an bɔli mana kɛ baara dɔw de kan ka kɛ ka se ka olu la sabati donc o de ye phase transition ye ne kɔni bolo an bɛ waati min na bi ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ vraiment gɛlɛya min bɛ maaw kan an k'o gɛlɛya ninnu tɛ mun ka bɔ maaw kan an bɛ baara o baara kɛ an k'a lajɛ jamana ka intérêt bɛ min na jamanadenw ka intérêt bɛ min na an ka taa o sira kan wa ne bolo a bɛ se ka kɛ a tɛ diya maa caman tulo ye an ka intérêt bɛ beaucoup plus ka to CEDEAO kɔnɔ jamanadenw ka intérêt b'o la ka tɛmɛ an ka bɔ a kan. Ni tun ye Amiru Dunbiya ni tun ale kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ min da ka an ka jamanaw la basigi ni lafiya o bɛna sira o sira fɛ yarabi Ala ka jamana ninnu bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kununko Banagabugu sugu tasuma solila ka wuli ale yɔrɔ dɔ la n'a kɛra tiɲɛni ye o 70,000 ani kɔ o ye jate kunfɔlɔ ye fɔlɔ min bɛ yen ni maa kelen bɛ se ka fɔ k'o de tiɲɛna ale kunna a kɛra n'i bɛ don Banagabugu sugu kɔnɛ na Inoma yɔrɔ la kɛnɛba dɔ bɛ yen kɛnɛ in kɛlen bɛ komi n'a fɔ guwaw de k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa sumaw bɛ k'a yɔrɔ la ni yɛrɛ y'a ye i dabali bɛ ban kɛnɛba don a kɛnɛ yɛrɛ hali mobili n'o yɛrɛ remorque bɛ se ka munumunu zalo k'a kɔnɛ na a bɛɛ ye sumaw ye ka taa tasuma de ye minɛ nka tasuma minɛ in kɔnɛ na maaw dabali banna kosɛbɛ ka kuma min fɔra kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko dɔ ni dɔ de bilala ɲɔgɔn na n'o ye ɲɛnaminimafɛn taba dɔw ye k'i ka dɔn k'o dɔ ye manamana ko dɔ kɛ maa dɔw b'o yɔrɔ la ye olu de jɛra ka o yɔrɔnin bɛlɛya ni k'a minɛ k'a ye suyɛni dɔ kɛ u y'a minɛ ni ka se k'u bolo las'a ma k'o kɛlen kɔfɛ k'a ko n'a m'u ka yɔrɔ jeni k'o y'a sɔrɔ ale tɛ o kuma fɔra tile 2 maaw sola kununko ka wuli ni tasuma ye o yɔrɔ kelen fana de la dɛ a kɔni kɛra tiɲɛni baden ye a kɛra waati min na maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ sanko suma feerelaw ka se kɛnɛ kan Banagabugu cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra ni k'i ɲɛsin yɔrɔ in ma sapeur pompier maaw an ka jamana ɲɛmaaw wele bilal'u ma dama k'u sera kɛnɛ kan min ye Banagabugukaw ka maire ye an yɛrɛ t'a dɔn k'a tanuna kosɛbɛ ale yɛrɛ de kɛra maa fɔlɔw la minnu sera kɛnɛ kan suma baarakɛla dɔw
olu dɔw y'u ka sera di kɛnɛ kan ko senfɛ an ka maa dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Zumana Kuma bɛɛ bɛ n dɔn Yirimajɔ Bazu ne bolo feerela de Yirimajɔ. Cɛnni min kɛra ni an bɛɛ kungo de quoi an bɛɛ barika ɲɔgɔn kelen ni cɛnni nana kelenna o y'a nana bɛɛ la quoi. Tiɲɛna o ye ko kelen fɔ mairie ka ko la ko depuis tasuma in fɛn na quoi ko mairie yɛrɛ nana baarakɛla dɔw ko an na quoi an bɛ mairie fo k'a waleman dɔn. Banankabugu mairie ne t'a dɔn dɛ ka tiɲɛ na mɔgɔ ye baara ɲuman min kɛ mairie min ma baara ɲuman kɛ o ka fɔ n'o tɛ ni cɛnni min kɛra an ninnu fɛ Yirimajɔ in na quoi ji donna an kun ka fa bɛɛ tiɲɛ quoi. Yirimajɔ mairie a dugu maaba si tɛ yen nɔ min taara jɔ an na quoi ka taa fɔ ko a karisa yɛlɛma bɛɛ tɛ quoi. Ne bɛ Banankabugu mairie fo k'a waleɲuman dɔn walayi an t'a sara sɔrɔ quoi ne t'a yelen dɔn dɛ ka tiɲɛ yɛrɛ quoi a ye ni kunna wolo quoi cɛnni min kɛra an kun Yirimajɔ in na quoi ni m'an ka Yirimajɔ mairie ye m'a mɔgɔ ba ye quoi. Ne tɔgɔ ye Aruna Kulubali ne bɛ Yirimajɔ cɛnni min kɛra Simi kunna a kɛra an bɛɛ kunna Ala k'a don an ni ko cɛ ni fɛn o fɛn n'a tora Ala ma a tɛ tiɲɛ Ala k'a kɛ an ma si ni kɛnɛ Ala ka limaniya di an n'an baden silamɛ bɛɛ ma kira kanu kama salala rasul. Ne tɔgɔ Bulayi Dugu ka bɔ Buguni ne ye balo feerela ye Banankabugu sugu la kasara kɔni y'an sɔrɔ sɔgɔmada in na fajiri waati la ne yɛrɛ taatɔ de tun don voici la u y'an wele o tasuma wulila an ka magasanw na an kɔni nana yan'an ka se an ye sapɛri mɔgɔw wele sapɛri mɔgɔw kɔni nana kana tasuma ni faga ani sigida musow vraiment sigida musow yɛrɛ u ye baara kɛ kosɛbɛ olu kɔni farala an kan an kɔni fanga sera ka tasuma min faga mais vraiment an ka bɔrɔ kɔnɔ fɛn foyi ma to min ma jeni bɛɛ de jenina o de kasara de y'an sɔrɔ bi sɔgɔmada in na vraiment sugu ni lakana sabatilenba tɛ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ sugu in kɔnɔ vraiment faamaw sera k'an dɛmɛ ka sugu ni lakana sabati ni ɲɔgɔn kasara gɛrɛ kana an baden silamɛ gɛrɛw sɔrɔ yan an ka laɲini kɔni. Ne tɔgɔ ye Adama Sidibe cɛli ni fanga bɔnna parce que fangare seli la u y'an wele ko tasuma bɛ sugu la n nana an y'a sɔrɔ tasuma bɛ sugu la o sapɛri nana sapɛri y'an dɛmɛ ka tasuma in faga mais sigida musow kɔni bɔra k'an dɛmɛ kosɛbɛ vraiment wari mun tiɲɛna an kun yɛrɛ a ka ca yɛrɛ de an ka balo bɛɛ jenina n'u bɛ se ka dɛmɛ min kɔni k'an ye an ka fɛn bɛ se ka lakana cogo min na o bɛ diya an yɛrɛ de sinon ni nin tora ka kɛ vraiment gɛlɛya bɛ don jamana kɔnɔ quoi. Ne tun ye suma baarakɛla dɔw kan ye kɛnɛ kan yɔrɔ in yɛrɛ tigi n'o ye Dunbiya ye ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ ye Kasimu Dunbiya mɔgɔ caman min dɔ Simi de la quoi gɛlɛya y'an sɔrɔ Daraba sɔgɔma fajiri waati an wulila an bɛ taa fajiri la bon y'an wele ko tasuma bɛ an ka yɔrɔ la an bolila ka na an ye pompier wele Sogonikɔ tiɲɛna pompiers nana policiers nana jama bɔra bɛɛ y'a se kɛ o sera ka tasuma kɔni kunbɛn k'a faga mais a ye tiɲɛni kɛ dɛ a y'an ka gataw bɛɛ jeni k'an ka nafolo bɔrɔw malo ni saɲɔ ni kaba ninnu tasuma kɔni a y'a bɛɛ jeni ɲuman min bɔra la a man ca a tiɲɛni kɛ yɛrɛ de a ye min jeni bureau yɛrɛ tun b'an bolo an ka papiyew tun bɛ yen an ka fɛn caman bɛ mansimafɛn ninnu kɔnɔ a jati kɔni b'olu de la mais jati normal min yɛrɛ kɔni ma ne kunkolo la malo min tun bɛ yen o tun ye 50 tonnes tonne 50 sɔ tonne 40 saɲɔ fana tonne 60 keninge 20 tonnes kaba ye 35 tonnes o jatile kɔni tun bɛ n kunkolo la. Cɛnni min kɛra a musaka la e ka jate a bɛ se joli bolo. Miliyɔn 72 ani 100 ni 10 a bɛ taa o de la ne yɛrɛ kɔni ye min kɔni jate. magasin nin ye gata le don quoi i b'a dɔn Banankabugu sugu ma jɔ remorque dɔ bɛ se ka don a kɔrɔ ka munumunu quoi a gata ka bon kosɛbɛ bon a bɛɛ tun bɛ yen nɔ de mɔgɔ ma kasara sɔrɔ a la tasuma kɔni bonyana kosɛbɛ a kɛra fajiri jigin waati ninnu na a y'a sɔrɔ mɔgɔw caman fana wulila o ye ɲɔgɔn na wuli tiɲɛna mɔgɔ kɔni n'i ma to a la tasuma ma mɔgɔ blessé. N'i y'aw yɛrɛ ɲininka ni tasuma ye a bɛ se ka kɛ mun y'aw ka jateminɛ la. An ye jate min sɔrɔ a yirala na k'a fɔ ko magasin kɔfɛla nin na dɔgɔnɔ dɔw bɛ yen dɔw bɛ feere kɛ yen ko jɔmina dɔ de taara ka taa dɔgɔnɔ dɔ ka fɛn suɲɛ donc o ye kamalen in minɛ k'a bugɔ ale bugɔlen ko sisan k'u y'u ta kɛ k'a tɔ ye ale yɛrɛ ta ye k'ale bɛna tasuma don u la yala n'ale kɔni y'o fɔ ni tasuma kɔni nana wuli yɔrɔ la an b'a fɔ k'ale de ye tasuma don a la dɛ. Maa min y'o fɔ a tigi ma ye wa. A ma ye mais a dɔnnen don an kɔni ye ɲinini kun fɔlɔ kɛ an m'a ye fɔlɔ an kɔni b'a dɔn an b'a fa dɔn an b'a ba dɔn an b'a u ka du dɔn mais an kɔni b'a kamalen yɛrɛ kɔni ye fɔlɔ. Ne kɔni bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin sigiɲɔgɔnw ma fɔlɔ ani lakanabagaw min ye sapɛriw ni polisiw u welela u m'a bila dagagiri na u nana u y'u se kɛ ani sigiɲɔgɔnw fana bɔra bɛɛ y'i se kɛ ne kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye fɔ ka jateminɛ kɛ sugu koɲɛw la ka yaala ka sugu jateminɛ mɔgɔ lankolon bɛ mara yɔrɔ min na o b'u dɔn parce que mɔgɔ lankolon mana caya yɔrɔ la sugu la a sugu kasara tɛ ban quoi. Ni tun ye Kasimu Dunbiya ni bɛ lele kama ko Simi ni tun y'ale kan ye ni gɛlɛn in n'a y'ale yɛrɛ de sɔrɔ a k'a bɛ foli lase ɲɛmaaw ma wulikɛjɔ min kɛra u fɛ k'olu magɛ k'a b'o foli kɛ a kɛnɛ kan Banankabugu sugu ɲɛmaa
an ɲiningali k'ale yɛrɛ la ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ko Aruna Traoré, comité gestion de marché président ye commerçant de temps fana président ye Badagabugu sugu la bi 4h30 kana 5h kɔnɔna la tasuma de sugu minɛ tasuma minnu dun minnu ka baara ye drogue ta olu de dama de fɔra ɲɔgɔn kɔ komi dɔw bɛ si sugu kɔnɔna la dɔw ko n bɛna i siyɔrɔ n bɛna tasuma bila la olu de nana tasuma bila o siyɔrɔ la o de nana wele ka sugu bɛɛ minɛ an kɔni an bɛ foli k'an sigiɲɔgɔnmaw ye parce que sigidalamusow bɔra komi kabako an bɛ pompier yɛrɛ fɔ ka pompier waleɲumandɔn parce que u ka professionnel ni u ka kodɔn de y'a to tasuma in baga fara parce que u y'a ye fiɲɛ bɛ ka ci ka taa yɔrɔ min fɛ pompier mɔgɔw turu concentré ka se ka tasuma kunbɛn kosɛbɛ kosɛbɛ pompier yɛrɛ mun nana ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ mobili 3-4 bɔ u bɛɛ y'u positionné pour que ka se ka tasuma faga o yɛrɛ o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ foli kɛ pompier ɲɛmɔgɔ la k'a daminɛ commune 6 fo direction générale la parce que ni tiɲɛni ye dugudenw sɔrɔ u jigi ye dugu faamaw de ye faamaw ninnu u donna an jigi kɔrɔ kosɛbɛ parce que pompier bɛɛ sera polisi yɛrɛ directeur général commissaire fɛn bɛ commune 6 kɔnɔ yan a bɛɛ nana n'u ka troupe ye ka yɔrɔ bɛɛ minɛ polisi yɛrɛ kɔni olu nana an dɛmɛ ka yɔrɔ bɛɛ sécuriser donc an bɛ foli kɛ an y'u ye a diyara an ye parce que ni ko wulila n'i ye jamana faamaw bɛɛ tonnen yɔrɔ kelen o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanadenw hakili sigi yɔrɔ b'u la an b'o foli k'u la jagokɛlaw tɔgɔ la ala k'u bolo m'u ka baara la. ni kun bɛ tali kɛ Badagabugu sugu ɲɛma la Aruna Traoré a fɔra cogo min na gɛlɛya kɔni u sɔrɔ o ye tiɲɛ ye nka u ma gɛnna cogo min na u ye foli ta ni ka ɲɛsin ɲɛmaw ma nin baara min kɛra tiɲɛ la ka ko a kɛra i ka dɔn k'a fɔ ɲɛdɔn kɔnɛ na wa sapeur pompier ni kun sera kɛnɛ kan kunungo ka suma yɛrɛ ye tasuma donnen suma na ka suma kisɛ tiɲɛnen i bɛ masa segin ala ma nin sababu mana kɛ maa o maa ye yarabi ala ka fura bɔ a tigi kɛ oro ɲɛma jamana in gɛlɛya min b'a kɔnɔ na bi ka se ka nin ɲɔgɔnna tiɲɛni kɛ n'i hakili y'o kɛ maa la i y'o k'i yɛrɛ de la ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na cakɛda min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsɛmɛ dungɔni juguya di yurugu kɛlɛli ma n'o ye o tile ye u taara sifinnakaw ka hukumu kɔnɔna na sifinnakaw jamana siniɲɛsigi olu de ye wulikɛjɔ minnu bɛ sen na bi dugujuguya ni yurugu kɛlɛli o ye de fara ɲɔgɔn ye sababu ye a kɛnɛ kan Jibril Kulubali ale ye kuma min fɔ o filɛ. pour que ka maliyɛnw ni population bɛɛ ka bɛɛ hakilinajigi kɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min bɛ yurugu ni dunkojuguya la parce que bɛɛ kan ka min sɔrɔ ni mɔgɔ dama ni y'o ta donc a bɛ kɛ gɛlɛya ye jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma an ka cakɛda yɛrɛ n'o ye Okile ye o sigikunba yɛrɛ ye ka yurugu ni dunkojuguya kɛlɛ donc o la a ka kan tuma bɛɛ an ka mɔgɔw hakilina jigi o k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ kan k'i cɛsiri yurugu kɛlɛli la diɲɛ jamanaba yɛrɛ ka olu ye hakilina min yɛrɛ ta ko bɛɛ ko o développer ka dugu la n'o ye ka sifinnakaw k'olu ladɔnniya k'olu ka kɛ yurugu kɛlɛbaga ye sini ma an ka se ka jamanaden sɔrɔ min ni ladiriya ka kan min bɛ ladiriya kɛlɛ o fana ka kan an taabolo dɔ ye i n'a fɔ an ka kɔrɔlen an ka jamana ka yurugu ni dunkojuguya kɛlɛ. ni tun bɛ tali kɛ Jibril Kulubali la o tile tɔgɔ la a kɛnɛ kan minisiriso bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jo sariya ni sariya ko yɛrɛ ɲɛnabɔli ma ale ka mɔgɔ min tun bɛ kɛnɛ kan Umaru Tarawele ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Yurugu bɛ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔw bolo bi bin na a dogolen tɛ mɔgɔ si la ka d'a kan a bilalen bɛ an ka prioritew fɛ n'an bɛ se k'a fɔ fɛn minnu kɛrɛnkɛrɛnyalen don jamana taaɲɛ kama jamana basigi kama ani jamana ka lafiya bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ donc yurugu a kɛlɛli bɛ o hukumu kɔnɔna de la donc o siratigɛ la fɛɛrɛ camanw sigilen don mun bɛ se k'a kɛ ka yurugu kɛlɛ a ɲininen bɛ jamana ka baarakɛlaw fɛ ani mɔgɔ fɛn fɛn n'i tɛ baara la jamana hukumu kɔnɔna la jamana ka bolo kan bɛɛ ka wuli ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka nin ko jugu ninnu kɛlɛ ka bɔ an senkɔrɔ cogoya min na an y'a ye k'a fɔ an benbaw olu ye jamana sigi u ka diɲɛlatigɛ kɛ ni taabolo dɔw de ye o taabolo hɔrɔnya kun b'a la danbe kun b'a la sanmɛya kun b'a la maloya kun b'a la an nana ye k'a fɔ taabolo ninnu bɛɛ bɛ ka bila a bɛ ka tunu an na mɛ dɔwɛrɛ foyi tɛ o an masaw y'a di an ma mɛ anw de bannen bɛ ka baara kɛ n'a ye an b'a dɔn donc n'an ye baara kɛ n'a ye k'a don an taabolow la k'a don an ka baarakɛyɔrɔw kɔnɔna la a bɛ se k'an dɛmɛ yurugu kɛlɛli la. ni kun bɛ tali kɛ Umaru Tarawele la minisiriso tɔgɔ la dugujuguya ni yurugu o kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ wulikɛjɔ in kunba de an bɛ dugawu kɛ ala k'o sabati n'an bɔra ye Kɔmakili bana n'i y'a sɔrɔ n'o ye dialyse ye o minɛnw olu taara minisiriso fɛ ni k'o di pɔnsekaw fɛ yen dialyse bana yɛrɛ a bɛ maa minnu na sangolu bɛ se ka lafiya cogo min na o minɛnw o taara ka d'u ma a kɛra nisɔndiyaба ye a dili kɛnɛ kan min ye dialyse yɛrɛ n'o ye Kɔmakili bana ye o maaw olu ka faraɲɔgɔnkulu kɛrɛnnen na o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Seydou Luru Gise ale ye kuma min fɔ o kɛnɛ kan a filɛ. n'i ye tile kelen kɛ tile fila kɛ i ma dialyse kɛ min b'a la bɛɛ b'a dɔn kɔlɔlɔ ka bon kojugu n'an ye minɛnw sɔrɔ an kɔni nisɔndiyalen don mɔgɔw kan k'a dɔn jamana bɛ ka fɛn min kɛ pour que ka se ka nin dialyse kɛ yan
nin tile fila in na fɛn fɛn ma dialyser a bɛɛ taara privé la a nɔgɔma ye 1000 ye mais yan nɔ fu don ni nin jɔra tile kelen tile fila ka t'i jɔ caméra kɔfɛ a kɛra tan a bɔra tan o ka nɔgɔn trop mais i k'a dɔn k'a fɔ yan'o cɛ ou bien yanni minɛnw ka na min kɛra i k'o fana dɔn vraiment an b'a ɲini u fɛ u ka sabali. Ni tun bɛ tali kɛ Serilor Gise ni tun y'ale kan ye kɔmakili bana bɛ maa minnu na olu ka kulu ɲɛma a kɛnɛ kan minisiriso bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli ma o minisiri ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan Abdoulaye Gindo ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Fura bɛ se ka san mais a bɛ tɛmɛ fɛn min fɛ f'a ka tɛmɛ o de fɛ donc o kumaniw na a bɛ se ka kɛ fura bɛna ntanya ni fura ntanya c'est vrai banabaatɔ mɔgɔw b'a ka fura de la banabaatɔ b'a dɔn k'ale ka fura de bɛ yen mankanw bɛ caya an b'o dɔn an b'a yira u la k'a fɔ ko ministère ka hami tɛ fosi ye don o don k'a fɔ ko kiti bɛ yan ma pour que dialyse bɛ se ka daminɛ o hukumu kɔnɔna la an b'a yira k'a fɔ an ye lajɛba min kɛ tellement que Mali hamina don gouvernement hamina don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kana sɛgɛn surtout dialyse fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ an ka lajɛ in kɔnɔna la an kɛlen don k'a fɔ fɛn minnu ma k'u ye fu ye ni dialyse b'u la a bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an bɛ se ka ɲɔgɔn jukɔrɔma tonton ani banabaatɔw ani jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo jumɛn ka se ka fɛɛrɛ tigɛ ha ka ja ni ɲɔgɔn ninnu kana caya. Ni tun bɛ tali kɛ Abdoulaye Gindo la n'i y'a bɛlɛle fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmɔgɔ bɛ wulikajɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya banaw olu kɛlɛli ka bɔ an ka jamana sen na n'o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye ni sanyɛlɛma n'o bɛna se ka bɔ sankɔrɔ kɔnɔna ka don sankura kɔnɔna na kamamafɛnw n'o dɔw ye sɛw ye u sugu bɛ yɛlɛ kosɛbɛ o baaraw bɛ cogo di sɛ baara yɛrɛ gɛlɛya jumɛn de b'a la ni wulikajɔ jumɛn de bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka kɛ sɛko yɛrɛ la n'a bɛ ka gɛlɛ walima sɛko yɛrɛ bilama bɛ cogo jumɛn de la min ye Bakari Tarawele ka taa se Isa Kulubali olu b'u ka sariya dɔw ko senfɛ an k'u lamɛn. Sɛ sugu sanama sugu kɔni tɛ tiɲɛ yɛrɛ la tɛ n'a ka suma yɛrɛ de an bɛ sɛ qualité fasugu bɛɛ de feere yan farafin sɛw tubabu sɛw pisɔnw tɔngɔnɔw kulokulu a bɛɛ de bɛ feere an fɛ yan girin bɛ kɛ sɛ min kan k'o ka ca sugu la kosɛbɛ an bɛ wagati min na o ye tubabu sɛ de pour le moment tubabu sɛ kɔni o ye Bamakɔ n'a a lamini o fama kɔni bɛ bɔ o la kelen kelen bɛ bɔ région na mais Bamakɔ lamini ta ka ca la ni yɔrɔ tɔw ta ye. Bon farafinsɛ min bɛ bɔ région de la o ka ca farafinsɛ min fana bɛ bɔ Bamakɔ yan sɛ danɔgɔmani bɛ se ka taa 350 ka taa 400 fo ka taa 800 hali 1000 nɔfɛ. Sɛ sugu kɔni dɔw bolo alihamudulilayi dɔw kɔni bolo saba pa o ye tɛgɛ sɔrɔ dɔw bolo mais dɔw bolo alihamudulilayi. Saji la ko don hakɛ posé da maa si bolo ko i bɛ se ka nin feere tile kɔnɔ ni Ala ye gɛrɛsɛgɛ don mina tile kɔnɔ i bɛ se k'o de feere. Ni tun ye sɛ baarakɛla dɔw kɛrɛnnena Bakari Tarawele ka taa se Isa Kulubali ma olu ye sɛ jagolaw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ sɛ yɛrɛ baara kɛ Worokiya Jara ani Ablaye Kulubali ale ye sɛ sanna ye sɛko yɛrɛ a bɛlɛma bɛ cogo jumɛn an k'olu yɛrɛ lamɛn. Ne bɛ sɛ nugu bɔ ka a nugu feere ani senw ani gese ni biyɛnw ani fanbilenninw ni marché sɔrɔ sɛ la an b'o fana marché kɛ k'a sɛ yɛrɛ la nafaba de bɛ sɛ la parce que la an b'a baara kɛ an bɛ wari sɔrɔ a la an yɛrɛ fana b'a san an b'a dun sɛ n'a ka fisa yɛrɛ de tɔw sɛ b'a la farafin sɛ b'a la sɛ ninnu bɛ taa bɔ foro de la an ka cɛw bɛ taa ta waritigiw ka foro la ka na n'a ye u bɛ n'a feere an b'a san o la. Sɛ de da ka gɛlɛn farafin sɛ kɔni maga tɛ se ka k'ale la bon ale de dun ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ka tɛmɛ tubabu sɛ kan en fait ne ye nin san sisan a kun ko ne ma ko 1000 maintenant an y'a tɛrɛmɛ an nana ne y'a sɔrɔ 700 bon e ka sɛ lajɛ a bɛɛ de filɛ nin 700 yarɔ peut-être ni 31 sera a bɛna nɔgɔya wa a bɛna gɛlɛya wa an t'a dɔn caman fana bɛ na sɛ san yan nɔ u b'a faga yan nɔ mais a fagali man di ne parce que souvent u bɛ bandiya kɛ mɔgɔ la i bɛ sɛ ɲɛnama san u bɛ taa k'u y'a kan tigɛ ka sɔrɔ sɛsu dɔ b'u bolo u ka fɛn kɔnɔna na pinɛ ninnu kɔnɔna na u b'o feere mɔgɔ ma c'est pourquoi ne tɛ sɛ fagalen fɛ yan quoi ne b'a san ka taa ni sera so n b'a faga lafiya la. Ni tun ye Worokiya Jara ka taa se Ablaye Kulubali ma n'ale ye sɛ sanna ye sɛ ni Ala sɔnna ma ale sugu kɔni 31 don a bɛ kɛ komi n'a fɔ sɛ yɛrɛ foyi tɛ sugu la walima foyi tɛ n'a sogo dunni kɔni de bɛnnen bɛ ka tɛmɛ sɛ yɛrɛ kan k'o sɔrɔ kɛ sɛko kɔni a bɛ kɛ kɛ dɔgɔ girinkajɔ ye fan balalen fɛ a kun tɛ dɔ wɛrɛ san yɛlɛma min n'an kun b'o kan yarabiya la Ala ka kunjɛ hɛrɛ ni badina n'an bɔra san yɛlɛma in ale hukumu kelen kɔnɔ ale bɛ yen décembre kalo tile 31 n'ale sera a dabɔlen bɛ nisɔndiya de kama nka a bɛ ka girinkajɔ ye dɔw fɛ fo ka tila ka kɛ tiɲɛniw ye ka se ka kasara s'u yɛrɛ ma ka kasara se maa wɛrɛw ma Welesebugu maire ale ye kuma min fɔ o ko la olu bɛ wulikajɔ min na ani ale bɛ welewelemada min kɛ ka ɲɛsin a ka mara bɛɛ lajɛlen ma Welesebugu maire Bakari Samake ale ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Bakari Samake ne ye Welesebugu yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ ye an ka sifinnakaw n'o ye an ka jeunesse ye n'i y'a mɛn jamana a bɛ siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye 31 n'i y'a gɛlɛyaw ta k'a lajɛ 100 sara i bɛ taa sɔrɔ 60 ɲagatan bɛ ɲɛsin denmisɛnninnakaw de ma
nin wagati ye wagati ye n'an bɛ min f'u ye o ye bilasiralikan ye i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ moto la hali n'i bɛ nɛgɛso sanfɛ k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa dɔɔni dɔɔni n'i hakili to i yɛrɛ la a bɛ ɲɛtaga nɔgɔya an ka denmisɛnninw i mana kɛ diɲɛ fɛn fɛn na i k'a dɔn k'a fɔ 31 kɔni ɲɛnajɛ cɛ mɛ i ka hakili to i yɛrɛ la hakili to i yɛrɛ la ye mun ye n'i b'i hakili to i yɛrɛ la e bɛ mɔgɔ wɛrɛ kisi k'i yɛrɛ la kisi mɛ n'i ma hakili to i yɛrɛ la e ka ɲagantan a bɛ e sɔrɔ a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu ka gɛlɛn kosɛbɛ i b'a ye an ka accident caman bɛ yen e yɛrɛ b'a sɔrɔ mɛ a bɛ tila ka boli mɔgɔ caman kan hali minnu yɛrɛ maa min sigilen tɛ n'a ye a bɛ na olu de sɔrɔ an bɛ se ka min fɔ an ka komini dugu 44 an bɛ an ka welemada kɛ an ka jeunesse président ye n'o ye Dirisa Dunbiya a n'a ka cɛdenw an b'a f'u ye hali ni labɛn bɛ se ka bila sen kan pour que ka se ka kunnafonidi kɛ jeunesse ye pour que accident ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mɔgɔ tɛ se ka fɔ ko accident bɛ bali mais n'a bɛ kɛ a ka kɛ hakɛ la o fana de b'a to a kasara bɛ nɔgɔya an bɛ min fɔ bolibafɛntigiw ye an ka karetigiw k'a ɲini transporteurs fɛ k'a ɲini mototigiw fɛ an bɛɛ ka taa dɔɔni dɔɔni ani gros porteurs minnu bɛ dugu traverser ka a ɲɛfɔ kɔnpoli ye pour que sira taa ni ka segin a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kɔnpoli n'a ka cɛdenw u fana b'o o baara la ka min fɔ jeunesse ye mɔgɔw ka taa dɔɔni dɔɔni u ka segin dɔɔni dɔɔni pour que an bɛ se ka sankura damu kɛ ni accident ma ye. Ni tun bɛ tali kɛ Welesebugu maire Bakari Samake a fɔra cogo min na n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi o y'a kɔrɔfɔ kunba bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a kasara ma 31 décembre san yɛlɛma dabɔra nisɔndiya kama ala kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛ san ma n'an bɔra ye jɛnɛ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ kɛrɛnnen na n'a bɛ wele ko Samayi o duguladen dɔ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ wele ko Umaru Kanta a yirala k'a fɔ Umaru Kanta k'a tun bɛ ɲɔnɔ yɔrɔ min n'o ye masala ye ko alamisa tɛmɛnen na Umaru k'a bɔra a bɛna taa so k'a kɔrɔ n'u bɛ taa Masina de fɛ ka sanga ni lakanabaliya waralen bi Masina sera k'o tɛ bɔ a nana bɔ Bla fɛ a yirala k'a fɔ alamisa don a ye weleli k'a selen bila k'a fɔ a somɔgɔw ye k'a sera Bla ka ban o kɔni kɛra nɛgɛjuru tigɛli a n'a somɔgɔw tɛ fo nin yɔrɔ in na a kunnafoni foyi ma sɔrɔ Umaru Kanta a bɛ yɔrɔ yɔrɔ a ma yɔrɔ dɔn fɔlɔ wa somɔgɔw ka fɔ la ko mɔnikɛla de don u bɛ taa traité kɛ ɲɔnɔnkaw fɛ ni ka segin maajugu tɛ a mana kɛ bolo kan u mɔgɔ bɛ fɛn min na o ye kunnafoni ye a kunnafoniw a ka telefɔni tigɛ sɔrɔ u t'a dɔn a bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni maa min kɛra yen fɛn i ka wele bila Kulubali yɛrɛ ma olu bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na k'an wele nɛgɛjuru sira fɛ ka kunnafoni d'a ma olu kɔni kamana gannen bɛ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an ka jamana kɔkan kunnafoniw bɛ taa n'a ye Brésil kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ maa 41 ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasara nana siraba kasara dɔ senfɛ min ye kari dɔ ye ale ka to boli kɔnɔ a na kɛ a ye sira kɔni bila an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔ kɔni bɛ senna jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ k'a dɔn ka siraba kasara ye a sababu bɔra fɛn min na an ye kunnafoni sɔrɔ sapeur pompier maaw olu ka laseli dɔ senfɛ ale bɛ Brésil kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min ye pɔn belebeleba dɔ ko ale jɔlen kɔni karila ni ka cu n'a yɛrɛ ye kunnafoni ka fɔ la maa 4 bɔɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen kasara la ni la maa 13 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni ɲamatunnen dɔ wulikajɔ bɛ senna halisa nin waati na min ye ka se ka maa minnu n'olu kɔni ɲamatunnen u bɛ se ka ye cogo min na nin kasara yɛrɛ nin kɛra tarata tɛmɛnen ye Brésil kaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛna farafinna gun kan Mozambique jamana kɔnɔna la min ye jamanakuntigi kalata ye ko olu baara kɔni tun bɛ senna Mozambique kaw fɛ yen nka kunnafoniw ka fɔ la ko an bɛ don min na ko bi jaabi minnu ni olu kɔni bɔra sa a na kɛ jamanadenw kɔni olu jɛnnen tɛ n'o jaabiw ye o kɔni kɛlen don sababu ye min kɔni girinkɛjɔw ye ani wulikɛjɔw ye nisɔngoya taamaw fan bɛɛ lajɛlen fɛ min kɛra sababu ye fana ka se ka jamanadenw ani lakanabaaw ka u kari ɲɔgɔn na o taara wolo maa 21 ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u ni la tile 2 kɔnɔna la o maa 21 na lakanabaa mɔgɔ 2 fo ka se mɔgɔ 3 ma ko olu fana b'o la nin waati na wulikɛjɔ kɔni bɛ halisa Mozambique jamana ɲɛmaaw fɛ min ye basigi ani hakilisigi o bɛ se ka don jamana kɔnɔna la cogo min na n'an bɔra yen Nigérikaw fɛ balo di dɔ senfɛ ka di jamanadenw ma ko a kɔni kɛra kasara ye bawo ko a kɛra yɔrɔ min na sa ko kɔni kɛra batokɛyɔrɔ dɔ n'an b'a fɔ ko église kunnafoni ka fɔlɔ a na kɛ yɔrɔ kɔni a kun korolen don a kɛra sababu ye maaw kɔni ye ɲɔgɔn digi kɔni kɛ min kɛra sababu ye ka se ka denmisɛnnin ta ɲɔgɔn ka olu bɛɛ lajɛlen kasara o ne la wulikajɔ kɔni bɛ senna ka se ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ka se k'a dɔn nin baara min n'a sigira sen kan munna a kɛra nin yɔrɔ in na n'a ma kɛ yɔrɔ fɛrɛlen la jamana ɲɛmaaw b'o o baara la walasa ka se ka a ko kɔni a danyana
ɲɛnamaya n'an bɔra ye kɛnɛ jamana kɔnɔna la yirala k'a fɔ so jamjan dɔ kɔ o jɔlen ko o bila so min n'an b'a ko 7 étages kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko nin so in kɔni ko a jɔlen kɔni binna ko maa si t'a dɔn a sababu kɔni min ye wa a kɛra Nigéria marabolo min kɔnɔ o de ye Ronga ko nin waati na ko wulikajɔ kɔni bɛ senna ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ ka se ka sababu kɔni dɔn min kɛra nin so in ale binni sababu ye maa caman kɔni kasara na wa maa caman fana ko olu jɔnginen don halisa maa hakɛ min banana walima hakɛ min tora la o kɔni o ma dɔn fɔlɔ nka halisa wulikajɔ bɛ senna walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bonya ka se ka a maa hakɛ kɔni dɔn kunnafoni min sɔrɔ k'a di lamɛnjɛkulu ma o la kumaba de tun ye nin an b'a fɔ an balima chrétienw ye ko ala ka san caman yira an n'u kelen bɛɛ lajɛlen la nin waati na Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamanaw ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi badabada ani k'o sabati ka foli ni tani ta ni ka ɲɛ sanw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan kununko tun ye nouvelle ye k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn yarabi ala seli min n'i y'a sɔrɔ n'an b'o hokumu kɔnɔna na n'o ye Nabila Isa ka bangeni ye dugawu minnu kɛra kɔnɔna na jamana in basigi kama ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen sabati ni ala sɔrɔ ma sini juma Mohamed Samake ale ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kelen in na nin sigiyɔrɔ kelen in na yan aw ni ne ni masa lamani bɛ an ka jɔnya jɔ an ka dɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ kɔlɔnjɛba yan kabini kununko araba ka foli ta ka ɲɛsin kɔlɔnjɛba cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna ma Elhaji Sheikh Mama Komo ale bɛ dugawu kalanba min kɛ jamana ye a kɛlen kɔfɛ ni ka Muntugula ta kɛ ka taa Ngolojabugu ta kɛ ka tila k'a waleya Jalakɔrɔbugu ni ala sɔnna ma bi kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen a baara bɛ sigi sen kan kɔlɔnjɛba yan nɛgɛ kaɲɛ 14 fo ka taa bila fitiri mana seli waati min na dugawu bɛna kɛ jamana in kɔnɔna ka wajiluw kɛ ka kuma caman fɔ anw yɛrɛ bɛ kɔlɔnjɛba ka b'a ka kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ lajɛlen wele ala ma hinɛ Kapori Tarawele ale ka dayɔrɔ la kɔlɔnjɛba yan o tuma baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnni kɛlen don Mama Komo yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan kabini tarata don maaw bɛ don ka bɔ la ka seli kɛnɛ kan dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ a fɛ kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi ni ala sɔnna ma k'an to kɔlɔnjɛba an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ dugawu minnu bɛ ka kɛ jamana in basigi n'a lafiya kama ala k'o sabati k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn